Sherifula télé lajɛbagaw an ka foli b'aw ye bi aw ka jɛmukan na Siraba kumakan nin ye welewelemakan ye welewelema kɛnɛ mun ni an tonton dɔ b'an bolo bi a tɔgɔ ka ca Gabriel Makuma a ye théâtre kɛ a kɛra acteur ye film na a ye kɛra animateur ye radio la a télé journaliste do télé la laban yɛrɛ la a ye livre dɔ bɔ livre mun tɔgɔ dara ko Le Rampeur ni ma fili ni ma ɲina livre in a b'a yira k'a fɔ ko Afrique bɛ san 50 kɔfɛ hali bi africain bɛ ka fofo disi kan an b'i fo i nana an ka wele jaabi a diyara an ye an b'i fo foli y'aw de ta ye Sirifula TV ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn bawo mɔgɔ fɛ mɔgɔ de bi wele ka na a ka kɛnɛ kan n'a ye wele bila ma ko an ka na dɔɔnin baro ni ne mana o la o kɔrɔ ye ko n ye hamina min ta ka miiriya min ta walasa jamanadenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ ko o miiriya n yɛrɛ ma o baara kɛ a ɲɛ kan o tuma n b'aw ka bila la ni ɲininkali o ɲininkali ka di aw ye fo ni n tɛ se ka min jaabi dɛ n'o tɛ n b'o o jaabi di aw ma an bɛ se ka bilasira cogo min na an bɛ taa Siraba kan donc n'an bɛ circulation na an k'a lajɛ an ka circulation code lajɛ an ka panneau jateminɛ et puis an ka hakili sigi an kana presse parce que accident caman bɛ na ni presse de e dun mana accident kɛ i ka presse la a bɛ tila k'i bolo kɛ sumaya i bolo tuguni donc o ɲuman ye an ka taa n'a hakili ye an ka boli cogo la an ka circulation bato o de kun ne bolo bolimafɛntigiw ka boli ni hakili ye u ka taa dɔɔni dɔɔni u ka sira sariyaw labato surtout feu de stop u ka feu bonya kosɛbɛ n'o bɔra yen nɔ min bɛ n bolo ka da o kan o ye mototigiw ye mototigiw ka boli ni hakili ye u ka taa dɔɔni dɔɔni foyi tɛ sabali bɔ wagati kunkurunin kow dɔrɔn de don an ka mun ɲɔgɔn kɔrɔ an ka sabali ɲɔgɔn ye n'an taara an ka permis tayɔrɔ la u bɛ ladilikan minnu fɔ an ɲɛna an ka bato n'an y'a bato a ka ca Ala fɛ choc tɛ mɔgɔ si sɔrɔ an na mais n'i y'a kɛ dɔ tɛmɛn'i la e ka taa kɛ dusubaya ye k'a fɔ ko a bɛ tan donc o bɛ na ni kasaraw ye quoi an ka laɲini t'o ye i y'a faamu voilà o de ne ka laɲini ye an balima usagers ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mobili bolilaw n'o ye chauffeurs ye siraba sariya dɔw de bɛ siraba la siraba bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko siraba kan sariya minnu bɛ siraba la bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'i kan ka bato sabula e bɛ ka boli dɔ fana bɛ ka boli e nɔfɛ ne ma i ka boli i kan ka boli wɔrɔ min na ne ma bolo fɛ ani sariya min e kan ka sariya min bato ni m'o la bato i bɛ kasara lase i yɛrɛ ma i bɛ tila ka kasara lase mɔgɔ wɛrɛ ma o de hukumu kɔnɔna na ne b'a ɲini siraba kan matarafala bɛɛ lajɛlen fɛ n'an b'a fɔ ma ko usagers an bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko siraba ko an si ta tɛ jamana de ta don wa ni jamana ta don bɛɛ lajɛlen dama ka kan siraba la nka o fana o dama kan ɲani kɔnɔna na bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ ka kan ka sariya min bɛ siraba ninnu matarafa ko bɛɛ lajɛlen kan ko bato ni siraba kan kasara jateminɛ i bɛ kasara dɔw ye n'a sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen bi sariya ninnu bato la a ka ca Ala fɛ kasara ninnu belebeleba bɛ bɔ a la sabula dɔ yɛrɛ ɲinitɔ o bɛ taa don dɔ nanama dɔ sumalen na donc bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko siraba ye fɛn ye a kan ka bonya a kan ka karama ka sababu kɛ nafa min b'a la ani a bɛ se ka kɔlɔlɔ min fana lase buna hadamadenw ma degun b'o la accident jugu b'o la o n'a ɲɔgɔnnaw caman donc an b'a ɲini an balimaw fɛ cɛman fara musoman kan denmisɛn fara mɔgɔbakɔrɔ kan bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko siraba ko ani matarafali ani bonya ani karama ka kan Siraba kibaruyaw
o diyara an ye ɲininkali fɔlɔ est ce que an ka sirabankanbolilaw fana bɛ fofolaw disi kan kumaba ɲininkaliba an ka siraba bolibagaw olu ma hali u dali daminɛ u disi kan fɔlɔ jango ka fofo i b'a dɔn an b'a fɔ an fɛ yan an bɛ ɲininkali min kɛ ko n'i y'a jateminɛ siraba senama nɛgɛsotigi mototigi mabilitigi siraba ye jɔn ta ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ ko bɛɛ da o kɔrɔ ye ko bɛɛ de ka da don o b'a yira k'a fɔ ko bɛɛ de kelen kelen ta don senama ta don nɛgɛsotigi ta don mototigi ta don mabilitigi ta don nka tubabukɛ de ye siraba dilan ka siraba bɔ anw fɛ yan farafinna i b'a sɔrɔ an tun fɛ yan fɔlɔ senasiraninw de tun bɛ yen an tun tɛ mabili ko dɔn an tun tɛ moto ko dɔn an tɛ nɛgɛso ko dɔn o bɛɛ nana kɔsa in na an ni tubabuw kelen ka ɲɔgɔn dɔn tubabuw ye sira dilan ka sariya de k'a la kuma kɔnɔ an b'a fɔ i b'a mɛn ko toɲɔgɔn tala de bɛ karatabugu mɛn si la an ka mɔgɔw b'o fɔ nka anw b'an ta kɛ dalafɔli ye an t'a bato an t'a baara kɛ an t'a waleya munna siraba ko ni aw bɛ ka boli ale kan bɛɛ ni a boliyɔrɔ don bɛɛ ni a bolicogo don bɛɛ ni a bolikan don nka an ka mɔgɔw y'a kɛ min mana diya min ye o b'o kɛ min ka di min ye o b'o kɛ bawo u y'an nɛgɛ k'an bila ko démocratie kabi an ye o démocratie ko daminɛ wagati min na anw ka démocratie kɛra an bolo yɛrɛkarasi ye anw ka démocratie kɛra an bolo yɛrɛsagokɛ ani damatɛmɛwalikɛ ye mɔgɔ tɛ mɔgɔ bonya bilen mɔgɔ tɛ mɔgɔ siran ɲɛ mɔgɔ ɲɛ bilen mɔgɔ tɛ fosi kɛ bilen sariya si tɛ bato bilen ko an bɛ damakɛɲɛ fanga la ko bɛɛ k'i sago kɛ ko min ka di min ye k'o kɛ ko o de ye démocratie ye anw ma démocratie faamu bawo minnu nana n'a ye ka n'a di an ma olu ye u yɛrɛ de nagakɔrɔla giriya k'u ta sɔrɔ ka sɔrɔ ka anw kɛ i y'a faamuya b'a la ka anw bila ka anw kɛ k'an yɛrɛ danbew tiɲɛ k'an kɛ k'an yɛrɛ ka adamadenya tiɲɛ k'an ka adamadenya don bɔgɔ la n'i ye siraba ta bi k'a lajɛ siraba nɔɔninen bɛ cogo min na i b'a lakali k'a fɔ ko an bɛ sugu kɔnɔ sugukɔnɔmɔgɔw ka hakɛ to dɛ yarɔ n'i ko maliyɛn ma ko n'i ye maliyɛn jogo fɔ a bɛ digi a la janni a ka dɔ bɔ a sɔn na a tɛ fɛn bɔ a la dɛ a bɛ dimi k'a fɔ ko karisa ɲɛngoya de bɛ karisa la n dimiya de bɛ karisa la siraba sariya ko senama bɛ tagama kinibolo fɛ ni bolifɛn tɛ yen ale bɛ tagama a numankurun de fɛ ka i ɲɛsin jangata natɔ ma i b'i yɛrɛ bɔ nka ni senama tagama yɔrɔ bɛ yen n'an k'o ma ko trottoir i bɛ tagama kinibolo fɛ trottoir an bɛ don min na i ko bi trottoir tɛ yen bawo jagokɛlaw kɛlen bɛ ka trottoir kɛ u sigiyɔrɔ ye olu ye feerekɛyɔrɔ ye ni siraba sariya ko nɛgɛsotigi kan ka tagama kinibolo fɛ nka nɛgɛsotigi ni mototigi olu ye senfilamafɛnw ye olu tɛ boli u ka sira fɛ bilen n'i y'an ka siraba kanna lajɛ i y'a fɔ a la a fɔra ko nɛgɛsotigi kan ka boli yɔrɔ min na ko mototigi kan ka boli yɔrɔ min na olu tɛ boli yen bilen jakarta ni u ka motoba ninnu olu kɛlen bɛ k'a kɛ jangawalaki ye bolifɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ko mabilitigiw kan ka boli yɔrɔ min na olu yɛrɛ fana tɛ boli yen bilen ko kotoɲɔgɔntala min bɛ karatabugu mɛn si la mɔgɔ si tɛ koto mɔgɔ si ta la bɛɛ ye woro ye mɔgɔ si tɛ kama ye k'i jɔ karisa ka tɛmɛ tubabukɛ ko n'o ye faransɛ de y'a yira k'a fɔ ko n'i bɛ boli ko sariya bɛ mɔgɔ min bolo ka tɛmɛ k'o ye min bɛ bɔ i kinibolo fɛ min bɛ bɔ e kinibolo fɛ nka n'e nana se yɔrɔ la aw degunnen bɛ yɔrɔ min na min bɛ bɔ e numankurun fɛ n'i y'a to o ka tɛmɛ o b'a to saraba sariya a bɛ nɔgɔya tɛmɛni bɛ nɔgɔya u b'a fɔ o ma ko courtoisie o bɛ siraba sariya la o priorité bɛ n bolo n ka kan ka tɛmɛ nka nin jɔlen bɛ yɔrɔ min na o bɛ gɛlɛya lase kɔfɛmɔgɔw ma n k'a to u ka tɛmɛ walasa nɔgɔya ka don siraba kan bolili la an ka mɔgɔw tɛ se o la bɛɛ ko n kɔrɔtɔlen don bɛɛ ko n kɔrɔtɔlen don mɔgɔ si tɛ koto mɔgɔ si ta la k'a sɔrɔ an dun b'a fɔ ko i y'a faamuya bala ni bɛɛ tora i minɛ wara bolo dɔw ta bɛ taa ni i ta ye o dɔw ta bɛ taa ni ye dɛ o kama
ni a ye n wele ko an kana an da don siraba sariya la nin de bɛ siraba sariya kan an b'a fɔ tuma bɛɛ i b'a dɔn maliyɛn de bɛ nkalon da ala la maliyɛn bi i sigi k'i ɲɛ waga ka nkalon da masa jabaro in na yɔrɔnin kelen ko ala y'a latigɛ ala y'a latigɛ nkalon don e yɛrɛ de y'a laɲini o ni ala y'a latigɛ kelen tɛ o cɛ y'a ka mobili dilan a dilan yɔrɔ e tun tɛ yen cɛ y'a ka moto dilan a dilan yɔrɔ e tun tɛ yen e y'a sɔrɔ de e kelen k'a sɔrɔ e t'a boli hakɛ la e t'a boli hakili la a fɔra k'i ka boli yɔrɔ min na e tɛ boli yen nɔ ni kasara nana e sɔrɔ o la ko ala y'a latigɛ e yɛrɛ m'a laɲini a fɔra yɔrɔ min na k'i ka boli 60 à l'heure k'i kana tɛmɛ 60 kan ni e taara 120 boli yen nɔ n'i ye kasara min sɔrɔ jɔn y'a laɲini e yɛrɛ tɛ wa wa an bɛ nkalon da masa jabaro in na ko ala y'a latigɛ n'i ko mɔgɔ min ka fɛn dilan ale yɛrɛ ye min tiɲɛ dilancogo t'o la o an bɛ baga ɲɔgɔn ma de n'o tɛ n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ don min na i ko bi siraba sariya tiɲɛbaga fɔlɔ ye faamaw yɛrɛ ye n'i ye finitigiw ta finitigiw de bɛ siraba sariya tiɲɛ fɔlɔ o sanjan na n bɛ to k'a fɔ tuma bɛɛ n ko kasiki ko fɔra yan nɔ kasiki donni a man gɛlɛn o bɛɛ bɛ kasiki don nka walasa mɔgɔw ka kasiki don i tɛ kasiki don mɔgɔ wɛrɛ kama i bɛ kasiki don i yɛrɛ de kama nka anw ɲɛna an bɛ kasiki don minisiri an bɛ kasiki don directeur an bɛ kasiki don président i bɛ kasiki don i yɛrɛ de kama bawo n'e kun cira président kun tɛ ci minisiri kun tɛ ci e yɛrɛ de kun bɛ ci somɔgɔw bɛ sɔrɔ ka taa kasi daminɛ sa ko a donna ta a bɔra tan tɔ ala de y'a latigɛ k'a sɔrɔ nkalon don kasiki donni 1974 1974 san cɛkɔrɔba bagayogo a bɛ tiɲɛ so bi a ye kasiki don maliyɛn bɛɛ kun na a ma busan ta fosi a ye kasiki di polisi kelen kelen bɛɛ ma moto b'i bolo moto t'i bolo kasiki bɛ di bɛɛ ma a bɛ tigɛ i sara la an kun a wagati anw bɛ lɔgɔlidenya la an fiɲɛ b'an nun na an jamanen don ne ko n tɛ kasiki san n tɛ kasiki don bawo n terikɛ bɛɛ polisi ni n ka moto minɛna polisiw de bɛ taa bɔ ka di yan wula o wula ni baara tun jiginna an bɛ taa te min terikɛ min fɛ Ablaye Bari polisi don a bɛ retraite la an bɛ don min na i ko bi an bɛ taa te min ale fɛ yen an sigilen bɛ an nana yɔrɔ min na dɔrɔn a nana ne ko n ko cɛ n ko de ye kasiki y'i bolo de a ko wayi ko kasiki dira bɛɛ ma k'a bɛ tigɛ bɛɛ sara la o dugujɛ ne ye kasiki san o min bɛ taa ne ka kasiki ne ka moto bɔ n ka moto bɔ n'a minɛna ni kasiki bɛ o yɛrɛ bolo k'a bɛ tigɛ o sara la ne bɛ se ka taa n kunnakolon jɔ cogo jumɛn k'a fɔ k'o ka taa n ka moto minɛ bi ni finitigi bɛɛ ye kasiki don moto bɛ fɛn o fɛn bolo n'a bɛɛ ye kasiki don douaniers k'a don polisiw k'a don gendarmes k'a don sɔrɔdasiw k'a don eaux et forêts k'a don protection civile k'a don n'olu ye kasiki don civil si tɛ ban ka kasiki don bɛɛ b'a don nka olu t'a don n'olu m'a don an b'a don ko mun kɛra o tuma olu ka denkundi de jara n'anw ta ya ayiwa o de y'a fiyɛ o de y'a to ɲɛmɔgɔw de fɔlɔ kan ka kɛ misali ye olu de bɛ misali di k'a yira k'a fɔ ko ni an ye nin kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɛ du kɔnɔ ni tigi tɛ du la du bɛ kɛ hɛwa a bɛ kɛ baya ye dutigi ni dutigi ko an k'a kɛ tan duden bɛɛ b'a kɛ ten ni jamanatigiw kan ka ta jamanadenw bɛɛ b'a kɛ ten nka fɔ jamanatigi yɛrɛ ka tile dutigi ka tile kafotigi ka tile n'olu ma tile jamana tɛ se ka ɲɛ cogo si la o de la ɲɛmɔgɔw de fɔlɔ bɛ nin baara kɛ ka sariya bato n'olu fɔlɔ ye sariya bato i b'a jate minɛ jangata o jangata bɛ kɛ siraba kan ni sotarama ye min kɛ i b'a sɔrɔ ni sotarama tɛ colonel dɔ ta i b'a sɔrɔ commandant dɔ ta don duurunin ni o ye jangatan kɛ n'i y'a sɔrɔ ministre dɔ ta tɛ i b'a sɔrɔ directeur dɔ ta don o bɛ ɲɛnabɔ cogo di o de y'a to walasa jamana in ka se ka dilan siraba sariya ka se ka timɛ a ka se ka bonya a ka se ka kɛ laadiriya la fo ɲɛmɔgɔw de fɔlɔ ka kɛ misali ye an ka tugulu kɔ an ka adamadenya bɛɛ sigilen bɛ yɛrɛ dɔn de kan k'a dɔn k'a fɔ ko ne bɛ se nin na k'o to yen k'a dɔn k'a fɔ ko n bɛ se ka nin kɛ k'o dabila k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye jo ye ka o ko bila ka yafa usager n'a a fɔra ko e ka boli siraba kan siraba sariya ye min fɔ ni i taara sɔgɔmada fɛ u ka permis ta yɔrɔ n'i taara yen nɔ sariya sɛbɛn min bɛ di ko i ka bolifɛn boli n'i taara o ta yɔrɔ la u bɛ siraba sariya durusi
u b'a f'i ye k'a daminɛ a daminɛ fo ka taa se a laban u b'a bɛɛ lajɛlen durusi nka n'u y'o sɛbɛn sɔrɔ ka ban u b'a fɔ ko ko sisan kɔni ko yɛrɛsagokɛ damatɛmɛ wale ko n bɛ min kɛ min ka di n ye n b'o de kɛ bawo hali n'i ye kojugu kɛ ni i minɛna ko i ye sariya sɔsɔ ɲangili t'a la ni ɲangili t'a la min ka di min ye o b'o kɛ o de y'an ka fiɲɛ o min ka di min ye o b'o kɛ min bɛ se min na o b'o kɛ bawo ɲangili tɛ yen min kan ka ɲangili kɛ o yɛrɛ ye tiɲɛni kɛbaga fɔlɔ ye donc baara tɛ se ka kɛ a tɛ ɲɛ cogo si la anw usagers anw de kan k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ tɔ ye yɛrɛ ta ye yɔrɔ n y'a fɔ i ye n ko bɛɛ da bɛɛ ka da de don o kɔrɔ ye ko bɛɛ jɛ da de don bɛɛ jɛ ye da min ye ni bɛɛ y'o minɛ i n'a fɔ i yɛrɛ ta a bɛ ɲa fɔlɔ an ka musokɔrɔbaw tun bɛ bɔ nin b'a ka yɔrɔ furan ka na da yan o b'a ka yɔrɔ furan ka na da yen o b'a ka yɔrɔ furan ka na da yen yɔrɔ bɛ jɛ n bɛɛ da bɛ jɛ yɔrɔ bɛɛ bɛ jɛ nka bi tigi tɛ fosi la min ka di min ye o b'o kɛ bawo ko an bɛ damakɛɲɛ fanga la an ka damakɛɲɛ fanga a kɛra ko y'an bolo n t'a si dɔn hali ni n tun y'a dɔn an tun ka to Musa bolo o ka an bilasira o k'an godo o ka an gɛrɛntɛ o tun da ka d'an na ni nin ye bawo an kɛlen bɛ an t'a si dɔn ye an tɛ kɔnɔ ye an tɛ wara ye an kɛlen bɛ tonsow ye sigiyiri t'an na taayɔrɔ t'an na fosi t'an na min ka di min ye n'a fɔra ko bɛɛ k'o kɛ kɔni jamana ye o de y'a to anw ka usagers ni anw mun yɛrɛ ye siraba kan bolibagaw ye anw de kan ka hakili sɔrɔ k'an miiri k'a dɔn k'a fɔ ko danbe min bɛ yen danbe min tun bɛ an na an k'a lajɛ ka segin o danbe ma fo an k'a lajɛ ka segin an ka o adamadenya ma fo an k'a lajɛ ka segin o ɲɔgɔn bonya ma ko cɛ bɔra u ka dugu la yen fɛ Pasibugu Sikɔrɔ i nana i ye buru feere kɛ i ye warinin sɔrɔ i ye warinin min sɔrɔ e taara moto san k'i sigi o kan ka i pan dugu ɲɛfɛ i tɛ sariya dɔn i tɛ fosi dɔn ayiwa i bɛ bɔ min kalama dɔrɔn camion dɔ bɛ taa i bɔ k'i bin yen fɛ bɛn dɔ bɛ taa i tan k'i bɔ k'i bin an bɛ t'i sen dulon kogo la ka nɛgɛ don i ɲɛw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra de la an kɔni bɛ taa namasa de d'i ma dɔrɔn k'i fo ani lemuruba a banna bana ye e ta ye dimi bɛ de kan o n y'o de f'i ɲɛna o motobolilaw fɔlɔ dɔw ko permis moto permis bɛ ne bolo moto permis ka taa moto permis ta en 1974 moto permis i bɛ taa ta a tɛ d'i ma abada n'i ma siraba sariya durusi n'i ma boli n y'o de fɔ sisan n ko ni i ye n ye wari sɔrɔ dɔrɔn ka taa Jakarta san Jakarta a bɔra jamana min na o de ko don n'o tɛ Jakarija de don Jakarija min don n'a y'i bin ni sen ma kari bolo bɛ kari fɔlɔ yɔrɔ Vespa tun b'an fɛ yan nɔ Vespa ye dama min o de ka ca CG nana o kɔfɛ CG ye jangata min da mɔgɔw kan n'o tɛ irisigɛ dɔ tun b'an fɛ yan nɔ o bɛ Gabriel Touré la n'i nana dɔrɔn accident de la circulation CG allez couper dama min wulila ka bolo de ka ca o b'i sen tigɛ walima u b'i bolo tigɛ nana n'a ko dɔrɔn accident de la circulation allez CG couper a bɛ taa jan'a ka segin dɔrɔn olu b'u ka minɛnw cɛ u bɛ taga n'o tɛ u b'i sen tigɛ walima u b'i bolo tigɛ f'i k'a dɔn de ko moto tɛ se ka boli kunfɛ ka moto boli ten ko baw ɲɛ bɛ tɔw la k'a boli fo k'a jateminɛ de sariya ye fɛn dɔ ye fo jamana ɲɛmɔgɔw fana k'a dɔn k'a fɔ ko hakilina de kan ka ta ka mɔgɔw maliyɛn hakilina yɛlɛma an hakilina ka yɛlɛma an k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛna an ka jamana baara an nɔ na maliyɛn tɛ keleya i bɛ taa jamana tɔw la i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ bɛ boli i ka sira kan i bɛ mɛn ko an ka bolifɛnw cayara kalon don jamana bɛ yen jamana bɛ yen olu ka bolifɛn ka ca n'anw ta ye siɲɛ 10 nka olu bɛ boli ɲɔgɔn nɔfɛ ka taga kasara tɛ yen gɛlɛya tɛ yen bawo bɛɛ b'i boli yɔrɔ dɔ bɛɛ b'i boli nka anw fɛ yan nɔ anw ta sisan fɛjeni yɛrɛ kɛlen bɛ kamaleyanbaya de y'anw bolo u tɛ sariya dɔn o don kɔrɔ n bɛ misali dɔ d'i ma o don Dawudabugu sirafara ni i bɛ fara ka taa Kinibolo fɛ feu bɛ yen feu tricolore bɛ yen feu tricolore min bɛ yen a ɲuguji bɛ bɔ ni ɲuguji bɔra mɔgɔw bɛ tɛmɛ bilenman bɛ bɔ
nka ɲuguji bɛ tila ka bɔ ɲuguji bɛ tila ka bɔ minnu bɛ bɔ badalabugu yan fan fɛ ka taa Sogonikɔ olu b'u kɛ sira kan ka tɛmɛ k'a sɔrɔ ɲuguji min bɛ bɔ o bɛ bɔ minnu bɛ fara Kinibolo fɛ a bɛ bɔ olu de kama ani minnu bɛ bɔ Sogonikɔ ka na n'olu bɛ fara ka taa Dawudabugu kɔnɔna fɛ a bɛ bɔ olu de kama nka an ka mɔgɔw t'o dɔn a don ne ni cɛ kolonsora ɲɔgɔn na a ye nɛni a ko e bɛ bɔ min de e journaliste tɔ ne nana ka na s'a ma n ko e bɛ fɛn tɔ ko ne tɛ bɔ droite fɛ ne de kan ka tɛmɛ n ko mon frère n ko e bɛ se k'a dɔn cogo jumɛn k'a fɔ ko non k'ale ye moniteur ye auto école dɔ la n ko bon e tɛ fosi dɔn n k'e tɛ fosi dɔn o de y'a to e bɛ fɛn o fɛn kalan mɔgɔw kun o si tɛ baara ye olu i bɛ fu de kalan n'u kun bawo e t'a dɔn k'a fɔ ko ɲuguji min bɔra sisan e man ka tɛmɛ bawo e bɛ taa ale Sogonikɔ ɲuguji filanan min bɔra o bɛ bɔ minnu bɛ taa Dawudabugu olu bɛ fara ka taa yen de fɛ ani minnu bɛ bɔla Sogonikɔ ka na n'u bɛ farala ka taa Dawudabugu a bɛ bɔla olu de kama o n'a ɲɔgɔnna caman ayi ko Gabriel Touré yɔrɔ la yɔrɔ i b'a ye kala kɛlen bɛ ka kala dilannen bɛ ka sira tila k'a jira k'a fɔ ko minnu bɛ taa Kinibolo fɛ olu tɛ jɔ o ɲɔgɔn don nka an ka baarakɛlaw fana tɛ baara kɛ a ɲɛma u tɛ baara kɛ a ɲɛma bawo minnu nana an ka fɛn ninnu yɛrɛ fana dilan olu tɛ fɛn dɔn u tɛ fɛn dɔn u tɛ mɔgɔ ɲininka minnu kan ka baara kɛ u t'o olu ɲininka olu ka baara kɛ ka ɲa n'i taara jamana tɔw la i b'a ye hali mototigiw jɔlen bɛ yɔrɔ min na olu ka feu a bɛ mɛnɛ u bɛ tɛmɛ mɔgɔ tɛ kalanso mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ ba kunbɛn ɲɔgɔrɔ si cogo si la nka n'i taara baara di mɔgɔw ma mun t'a ɲɛdɔn o de y'a to u bɛna ils viennent faire comme on dit tubabu b'a fɔ cogo ils viennent faire du n'importe quoi ko feu b'an fɛ ka sɔrɔ fosi tɛ yen bawo minnu y'a sigi yɛrɛ olu t'a sigi cogo dɔn olu t'a baara kɛ cogo dɔn anw minnu ye a bolibagaw ye n'a fɔra ko anw k'a ɲɛfɔ a ka gɛlɛn e ni ɲɔgɔnna caman aw de b'a ɲini sa k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka faamuyali di mɔgɔw ma ka mɔgɔw kalan bawo maliyɛn mago bɛ kalanni de la sanga ni wagati fo an ka keleya n'an taara jamana tɔw la an b'olu ye cogo min na n'an nana an fɛ yen an kan ka keleya nka anw tɛ keleya dɛ an bɔra n'an ka jogojugu minnu ye an ka villagew la an bɛna o jogojugu kelenw de ta k'olu kɛ an fɛ duguba kɔnɔ yan nɔ ko Bamako ye galodugu ye ko an bɛɛ ka kan ko min ka di min ye k'i b'o kɛ n'a fɔra ko min ka di min ye ko k'o kɛ a tɛ bɛn dɛ anw ye code de la route kalan école la ne y'a kalan 6e année code du piéton code de la route k'a kalan k'a dɔn i b'a 6e année dɔn o y'a sɔrɔ o tun bɛ collège de fɛ a wagati ka code de la route kalan k'a dɔn a tun bɛ kɛ anw kun instruction civique la mais nka incivisme an bɛ don min na i ko bi incivisme nana kungosibaliya yɛrɛdɔnbaliya a kana digi mɔgɔw la dɛ incivisme tɛ dɔwɛrɛ ye yɛrɛdɔnbaliya de kɔ n'i t'i yɛrɛ dɔn i tɛ se ka abada k'a fɔ ko nin ye maloyala ko ye nin ye gasi ko ye i t'olu dɔn anw ka o incivisme na o yɛrɛdɔnbaliya o de nana kɛ o de warala anw bolo ka tiɲɛ ka walankata fo k'an kɛ n t'a sidɔn ye n'o tɛ fɔlɔ n'i tun bɛ mɔgɔ ladiri ɲini maliyɛn tun don nka bi in na n'i taara diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni tiɲɛni kɛra dɔrɔn u b'a fɔ ko maliyɛn don n'o tɛ nin bɛɛ kan ka kalan kalanso kɔnɔ civisme bɛ kalan kalanso de kɔnɔ fɔlɔ nka janni a ka kalan kalanso kɔnɔ civisme bɛ kalanso de u b'a fɔ école yɛlɛmana civisme bɛ kalan jamana kanu jamana hadamadenya kɛcogo a doncogo n'a bɔcogo bɛ kalan du de kɔnɔ fɔlɔ so fa ni ba de bɛ den kalan so fɔlɔ nka bi fa yɛrɛ kelen bɛ tiɲɛnikɛla ye ba kelen bɛ tiɲɛnikɛla ye denw bɛ se ka kalan cogo jumɛn denw bɛ se ka ladamu cogo jumɛn denw bɛ se ka kalan cogo jumɛn denw bɛ faamuyali sɔrɔ cogo di o de ye fiɲɛ ye anw fɛ yen fo an k'an jogo de yɛlɛma ni den ye feu jeni ka na so ka na fɔ bi an ye feu jeni e m'a kɔrɔfɔ i m'a yirala k'a fɔ ko feu jeni k'a man ɲi e ma a yirala k'a fɔ ko feu jeni n'i y'a kɛ n'i ye kasara sɔrɔ a la i y'a fɔ b'a la i yɛrɛ de y'a laɲini o b'a yira k'a fɔ ko fa yɛrɛ tɛ fɛn dɔn ni fa tɛ fɛn dɔn minnu kan ka mɔgɔw kalan siraba sariya la olu yɛrɛ fana tɛ fɛn dɔn kalanko bɛ gɛlɛya dɔɔni dɛ o de kama ni
a sera ka kɛ kalanso kɔnɔ ɔ somɔgɔw k'u fanga da kalanso kan anw fɛ yan nɔ an b'a fɔ k'u kalanso ekɔliso k'a bɛɛ lajɛlen kɛ k'a sɔrɔ o den bɛ ladamuso fɔlɔ de o a bɛna dɔnniya min sɔrɔ o ye nanzara dɔnniya ye baara sɔrɔ dɔnniya a bɛna o de kalan ɲini kalanso la ɔ nka adamadenya taabolo o bɛ yira a la kabi so de kana nin kɛ nin man ɲi kana nin kɛ nin man ɲi nin kɛ nin ka ɲi bonya bɛ nin de kɔnɔ adamadenya taacogo ye nin ye adamadenya taacogo ye nin ye n y'a fɔ dɔw ye n ko i y'a fɔ b'a la ko n'i ye jateminɛ kɛ sisan mɔgɔ min a wulila sɔgɔmada fɛ a m'a fa fo a m'a ba fo a bɔra a taara dugu kɔnɔ n'o ye drapeau ye o bɛ mun fɔ drapeau ye sa finikolonjalan a bɛ mun fɔ o ye a b'o dɔn wa a t'o dɔn nka ni a ye bonya daminɛ so a bɛ bonya de daminɛ so fɔlɔ ka fa ni ba fo k'a kɔrɔmaɲɔgɔnw fo n'a bɔra fɛn o fɛn ni o ye jamana tabiya ye n'o ye jamana jɔnjɔn ye a bɛ se k'o bonya ɔ nka n'a ma ni bonya tɛ so bonya tɛ kɛnɛma cogo si la n'i fa bɛnna e fa bɛ bɔla e bɛ donna so kɔnɔ i b'i jɔ i fa ka tɛmɛ ɔ nka ni den ni fa b'i u kɔgɔ gosi ɲɔgɔn na ka don n'o bɔra kɛnɛma o bɛ se ka taa mun bonya kɛnɛma denmuso ni ba bɛ ɲɔgɔn kunbɛn i y'a fɔ wala u bɛ ɲɔgɔn ti u kamakun na ka tɛmɛ n'o o denmuso bɔra kɛnɛma o bɛ taa mun bonya ɔ bonya bɛ daminɛ kabi so de fɔlɔ ladamu bɛ daminɛ so ka sɔrɔ ka bɔ kalanso bɛ taa dɔnniya de fara a kan f'i k'a dɔn k'a fɔ ko sariya de bɛ siraba kan bolo la n'i nana duguba kɔnɔ sariya min bɛ yen ka i ka moto san i ye nafolo sɔrɔ tiɲɛ don n'i ye nafolo sɔrɔ ka moto san nka janni i ka moto san i b'a ɲini ka moto bɛ boli ni sariya mun ye i b'o dɔn k'o faamu n'o tɛ ka moto san k'i k'a kan ten k'i fili a ɲɛfɛ ka pan ka ko fiɲɛ b'i nun na ayi ni bɛnni y'i gosi i b'a dɔn k'a fɔ i y'a fɔ wala k'i ta tɛ tiɲɛ ye i b'a dɔn k'a fɔ ko i ka village la i ka dugu la yen dɛ ko wotoro sira de bɛ yen senama sira ani nɛgɛso sira k'o de bɛ yen ɔ n'i taara ka taa i yɛrɛ dalen sɔrɔ i ɲɛ yɛlɛla o y'a sɔrɔ nɛgɛ b'i ɲin na bawo o y'a sɔrɔ i ɲin bɛ kari la o nɛgɛ b'i ɲin na nɛgɛ min b'i ɲin na o kɛlen bɛ ka pilatiri don i sen na k'i sen dulon kogo la an b'a fɔ o de ma ko k'i sen da jinɛkogo la k'i bolo don ngɔnbo la nin welewelemada kɛnɛ in ni ɲɛna an bɛna ɲɔgɔn wɛrɛ sɔrɔ ka kɛ ni Bamariga wara sɔrɔla an fɛ siɲɛ wɛrɛ tiɲɛ la an ye fɛn caman ta nin kɔnɔ bi siraba kumakan jɛmukan na an ye nin de sɔrɔ hakɛto bɛ n kan sali ala muhamadu